أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار توبا مسربا جمع بلجل أنبوفو الحمد لله رب العالمين alaka shini kana dine nene awma alaka garsi ko foni alaka hamina ko belajire noya ambe belajire fo karamo ni lamel kalaw alaka ambe sabama halaka klihera dama ambe silwati la awqatu salati as-salawati al-mafruḍa farda silwati wanya iraka fo silwati ala silim min dama silwati flaribala al-waqt al-mukhtar wal-waqt ad-daruri waqti nyuma ani waqti darra waqti mukhtari salame wajib do kaselola wajib do imanga waqti mukhtari kateme kasuri masidi bo waqti darra nyere fana yisili wati de ni sila waqti darra la junubute ato jurute ya famu ni yisili ka waqti darra la jurute ati fama ko juru parce que sili juru yere ni sili waqti bora pew mais ni waqti darura koni yasuri masili nasru darurate junubila o yere kam go waqti darura ya famu okuma emanga sili o wati na fiu nasru darurate darura jumenye amdulun fo nyefe ya famu donc waqti darura sili wati dodo mais waqti darura manka si fiu kasoro emasili ni sila waqti darura nasru darurate kuma junubila ma o sili wati nu wati nyuma anyolu fo wala handate menena selifana lazara fitiri safo anyu be wati soma anyu be wati nyuma kunfolo anu wati man da anyu fo ma bi wala handa o bena boli wati darraka bo ani ni silla wati darra la junubu bila ma fona kera lazurai wala lazurai jumay abino fana nyefo insha Allah ako war daruriyu wati darura li subhi somadaye من الاستفار الأعلى وباتا كنتشي للا يا كنمنا تشي باس وباتا ولا إلى طلوع الشمس كتر كليب ولما أنيا يرانغو صوما واتي نيومان باتا فجر كنتشي للا كان بلا كنتشي للا باس دبي بانا مكليما بوفلو ما وي صوما واتي نيومان داي كاتولا كتابلا كليب وللا وي صوما واتي دروي ما ني كليب ورا درون kile nungu mana bodoro soma wati bana pew ya famu soma wati bana pew okuma awa nasuri masili okuma soma jurubila wali zuhri waqti ad-darra silifana min awwal waqti al-asr al-mukhtari ubata lazra wati kun folola al-mukhtari no wati nyumai okuma wali zuhri waqti ad-darra silifana min awwal waqti al-asr وبات اللازر واتي كنفلولا المختار نوي اللازر واتي نيماي الى غروب قرص الشمس كتره لد بينما كما اللازر واتي نيما باتا يرجمي ني سما سيرا جوكوندمالا يا فامو سما مناسي جوكوندمالا سيلفنا واتي نيما بيباينو وكما اللازر واتي نيما باتا ولا بو اودي يسيلفنا واتي درفنا دمني وكرو نيل لازرا واتي من دمنا درون سيلفنا فنا واتي درو دمنا كاتولا كتابلا فوكلي بيننا يا فهم كلمنا بي وسيلفنا واتي باني بيو ولا عصري واتي نيما واتي درو لازراي واتي درو لازراي من الاصفرار وباتا كليب لينيلا يا فهم وباتا كليب بيني كليني بلينيلا الى وقت الغروب كتره كليب بينما ما كرو سيلفنا لازرا بيجي واتي لا ya famu selifana wati nyuma obata zawalila kana bla sumaka joko na mabo ka tawla katabla kile binina o selifana wati darre lazara wati nyuma ka tasuma mana joko na mabo katabla klible nyalla ni klible ra ka tawla katabla kile binina o lazara wati darre ma lazara ni selifana be nyoko soro wati la o beje wati darre la kata naam وللمغرب واتي الضرورة فترية من الفراغ وباتا كلاللا منها فتر السلة إلى طلوع الفجر كتر فجر بولبا يا فامو بس يعني راك فامو فتر واتي كورنو ما
ala kira ka kumakan woro be no o bayra ka fo fitiri wati be bamba katra aywa shafaqi blema dogulima ina fo be anga fiqhu kitabu ire fana do kono cugumina mais min goni mashhuri malika madhabila aywa o bayra ka fo ko kile awa fitiri wati bambalinde ale ko ne kile mana binoro ibilla be français mina ka silike français mina o ye fitiri wati mandai ya fam o kuma ka tawla katabla fajiri bolila o ye fitiri wati darrai bo minum ba fo shafaqi blema fitiri wati man be tadda shafaqi blema ndugulla o kuma ka tawla katabla kile fajiri bolima o ye fitiri wati darrai وللعشاء يكون وقت الضرة السافوي من آخر ثلث الليل الأول وبات السوق لنج سبنا لابما إلى طلوع الفجر كتا فجر بولما وكما نقول سافو واتي بدمنه شفاق بلما من الدو كتا ولا كتاب السوق لنج سبنا لابا نيشوك لسباي لنج سبنا لابا سافو واتي من بدولا وكما كتا ولا كتاب لا كلي فجر بوللا ويه سافو واتي ضرة o kuma ba yirana ka fo fitiri fana ni safo be ñogon soro wati la ni fajiri bora de doro o ye fitiri ni safo wati be bani kuma nasuri musile doro akira juri naam o kuma ninde ye seli wati daruraw ye ya famo o kuma amena aywa o be fo wati darro ni wati darra pour que ika o tanga pour que nankla lameno ke adama meshazi mise ka gardi bolo wa kato ka lamme silu nunum bela jelen wati man be damne wati jumay ape bayro jumay a wati darro be damne yoro jumay be bayro jumay abana ke adama meshazi yibe allame pour que ka famu soro ala bo no temna ka boy donc no temna ka boy sisa ako tambihu ni hakli kuni iki hakli joni fe ko sobe من أخر الصلاة نمغ مثل إرتاري إلى الوقت الضروري كتر وقت الضرورة ما أنفلك أنغو وقت الضرورة سل وقت دودو يا فامو نسلا كونو جرته أني إيه سل جرو بلا أنو تكلين ما كافون نا ينجم مثل وقت الضرورة وتدا نا ينجم بجفو وقت الضمختار كتمه مثل وقت الضرورة كنا بي وقت دي أيش أكو الله مكسبه نما مثل ياخر يكتا وقت الضرورة ما من غير عذر نام كان الا زرشي اثيما ابي جنوب سرو يسلين سلي جرته nga junubu bila basi ni wati manka soro e masili ya famu wal uzru ukmanya ira angol lazura jumay ako wal uzru lazura al haid wa regli al haid wan nifas regli ani bangi juli ni musube regli la misali yala aka regili tigara wal ma ka banga juli tigara wati darra konala o kuma ni ka regili tigara selmi wati la o seli ka wajibi o e ka regili tigara wal ma banga juli tigara seli wati darra dila o kuma yiko ka selo kono o la junubuti la ina fo misali yala nasro klebe bi 19h misali yala bo e ka kleb lenyala 18h nu wati ya famu o ya soro kile kuma sala ka bile bo e yere laje ya soro ka regili tigara o kuma na ya soro ibse ka arakan duru soro yani kile ka bi yani kile mbinche be arakan duru soro ma wajibu de be sele fanani lazara seli o kuma iko ka sele fanani lazara seli o kono wati darren kono o jinu butila o ti se makoy donc regili ko o te mo bolo o ala ka kuglane o kuma o jinu butila mako ewa o chuko kelendo e ma fitiri seli ima safo seli kuma regilla wal me kuma bangi jolla ya famu bo e wulla dugu klafe ewa 3h du matin ya famu yira laje o ya soro juli tigara o kuma fitiri ni safo juru seli juru sarali anta fo juru jurute parce que awati ma bofolo o kuma fitiri ni safo seli ka wajibi o kuma ibi ko ya famu ka fitiri ni safo seli o kuma o wati 3h du matin o ye fitiri ka wati darro o ye safo ka wati darro mais fle seli min ko kono junubuti la ya o junubuti la parce que o ti sema koy na o kuma ako wal kufru ani kafiriya kafiri do ma do kafiri kundo
a donna silamɛya la ka bɛn seli waati dɔ darura ma i y'a faamu ka bɛn seli dɔ waati darura ma o tuma an b'a ɲini a fɛ a k'i ko a ka seli o filɛ seli min k'o kɔnɔ awa o junubu t'o la wa siba ani denmisɛnniya o kɔrɔ ye jumɛn ye e kun ye awa denmisɛnnin i ma baaligoya i y'a faamu i ma baaligoya sisan i nana i yɛrɛ ka baaligoya dɔn seli dɔ waati la misaliyala e dara ka sunɔgɔ denmisɛnnin dɔ a ma baaligoya fɔlɔ a dara ka sunɔgɔ sufɛ a ma fitiri seli a ma safu seli a ma walima n ka ma safu seli a ka ca la o bɛ fitiri seli mais i dara ka sɔrɔ i ma safu seli e ye denmisɛnnin i ma baaligoya fɔlɔ i kɔni kun kan ka seli mais n'i ma seli jurumu t'i la mais c'est wulila 3 heures du matin dɔrɔn i y'a sɔrɔ i sura suko la n'o kɛra dɔrɔn i kɛra baaligo ye o tuma wajibi don i b'i ko yɔrɔ bɛɛ ka safu in seli i y'a faamu o tuma i filɛ safu in seli waati darura min kɔnɔ dɛ o junubu t'i la naam parce que ka da kan safu waati tun bɛ seli o y'a sɔrɔ a ma wajibi i kan o junubu t'i la sisan n'a wajibira i ka waati darura la i b'a seli wa seli eretarili kana waati darura la o junubu t'i la wal junun ani fatɔ ka fa kɛnɛya la ka bɛn seli dɔ waati darura ma o seli y'a ka wajibi ye tuma bɛ seli min kɛ waati darura in kɔnɔ o junubu t'a la wal ighma ani kirin maa dɔ kun kirinen don i y'a faamu a ye waati caman kɛ kirin na a bɔra kalama seli dɔ waati darura la o tuma wajibi don a b'o seli seli o tuma a filɛ seli min seli waati darura in na dɛ o junubu t'a la wa nawmi ani sunɔgɔ e sunɔgɔla saliya sunɔgɔ tɛ sunɔgɔ de y'i kɛɲɛ parce que sunɔgɔ kɛɲɛ bɛ yen ayiwa saliya sunɔgɔ fana bɛ yen k'a dabɔ a kama fana ka sunɔgɔ seli waati seli o fana bɛ yen seli waati surunya ne yɛrɛ b'a dɔn tigitigi n'i dara i tɛna wuli ka bɛn seli waati ma o si ko tɛ o si ko tɛ o tuma sunɔgɔ ye kɛɲɛ i ma bɔ foyi kalama i y'a faamu e kɔni i sɛgɛnnen bɔra kungo la i ye fitiri seli i y'i da i y'a faamu e kɔni bɛ bɔ kalama e ma se ka bɔ foyi kalama bilen i sɛgɛnnen kun e bɛ bɔ falama fo 4 heures walima 3 heures du matin i y'a faamu o tuma i wulila ka saafo seli o kɔnɔ wa o junubu wa t'i la o junubu t'i la i y'a faamu n'a sɔrɔ sunɔgɔ min don dabɔn kama sunɔgɔ tɛ parce que dabɔn kama sunɔgɔ bɛ yen saliya sunɔgɔ bɛ yen seli waati bɔli hami tɛ na o sunɔgɔ bɛ yen a kana k'o si ye dɛ kana k'o si ye na o tuma ni i sela waati darura la sunɔgɔ de kosɔn sunɔgɔ min tɛ dabɔn kama sunɔgɔ ye junubu t'i la wa nisiyanu ani ɲina e ɲinana e ma seli e ɲinana e ye seli fana seli i ɲinana i ma lazara seli a b'e kɔnɔ k'i seli la ja e ma seli e hakili tun bɛ jigin o y'a sɔrɔ tile ɲɔ bilenna ka ban o tuma i bɛ lazara in seli i fila seli min kɛ wagati darura in kɔnɔ o junubu t'i la wa hakata o tuma ninnu de ye lazaraw ye rɛgili bangejoli kafiriya denmisɛnniya fa kirin sunɔgɔ ani ɲina ni seegin ala k'a faamu cogo ɲuman di an'aw bɛɛ lajɛlen ma na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim o kuma an bɛ min tuguni na an y'a yira k'a fɔ seli waati ninnu bɛɛ lajɛlen n dɔn ka di waati ɲuman da wa seli waati ninnu bɛɛ lajɛlen a daminɛ a n'a laban a dɔn ka di bon min ta fɛn dɔ dɔɔni o ye seli fana ye seli fana waati ɲuman da ani lazara waati ɲuman kun fɔlɔ parce que seli fana waati ɲuman bɛ bɔ dɔrɔn lazara waati ɲuman bɛ dɔn o kuma o bɛ dɔn ni suma de ye an ko suma mana jɔ kundama bɔ i y'a faamu suma mana jɔ kundama bɔ dɔrɔn seli fana waati ɲuman dana lazara waati ɲuman daminɛla o kuma sisan tile kɛcogo la suma cogoya bɛ changer parce que tilema fɛ tile bɛ camancɛ la i bɛ taa sɔrɔ suma bɛ don i sen kɔrɔ o kuma o dɔn ka di i y'a faamu mais sisan nɛnɛ waati fɛ an filɛ waati min na sisan i bɛ taa sɔrɔ tile bɛ ka taa kɛɲɛ kama a tɔgɔ tile bɛ ka taa hakɛ kɛɲɛ kama bon i bɛ taa sɔrɔ suma bɛ taa ni jɔ k'i ɲɛsin kɔrɔnfɛla ma tile bɛ ka taa kini yan fan fɛ bon suma bɛ taa numan yan fan fɛ bon n'i bɛ suma jate min o la n'i y'a jate ta o fɛ dɔrɔn i b'a jɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la depuis midi yɛrɛ waati depuis suma ma yɛlɛma fɔlɔ
ita soro suma be e jokunda ma bo me o te zawali sumai o te zawali sumai de o ye kile yelamali kata kinya fanfe o ye sumali kuma o jete kanga mine o kama don ba o yesra do di amawla ni be feka doni o ye kuma iba jete ni semparanye ya famu ibo jete ni semparanye bo sisa akhirul qama suma ki jokunda ma bo o ya ke sen danya wolonfla ya famu bon na fara sen para ki sen samatere donc ki sen samatere ibe isen ndaro mba ko chokona ba mana gana o ko ti tambeke donc ibi isen fla yere noro nyona ka jete kata o nya wolon fla ya famu o de ye awa o de be jokunda mama bo san na soro kalo do la dobe faraka ya famu kalo do la dobe faraka donc amena klaka o seben ko fana bla kata janvier la kata bla fo décembre la sen ndanya hake min kanga fara wolon flainga insha Allah mena klaka seben ka bla bela jilenga famu ya surala wala bela jilenga famu ya surala okma yananga so mamina seli wati nunu mfo adama message la kata demna la kata bla allabana seli wati duri mbela jile seli fana wati ma obata suma yelemalla nama fuma zawal suma ka yelema kata klibe coran suma mana yelema kata coran velan fanfe amana yelemal commencer o ye zawali seli fana wati ma ba tawla katabla suma ka jokunda ma hakebo wi wati man dai wati daraba ta suma mana jokunda ma bo wati daraba tawla katabla kile binina lazara wati man ba damne suma mana jokunda ma bo ka tawla katabla kile ka commencer ka blenya wi lazara wati mai ni kile nye commencer ka blenya ka tawla katabla kile binina wi lazara wati darre fitri wati ma o jatem ne no ni kile bina kata kile binina katabla iklalila fitri sella do ko katabla shafaq blima dogolla ya famu ni kile bina blembe koronfe katabla nyama dogolla manno nyama dogora walima ni klala fitri sella katawla katabla fajiri bolila o ye fitri wati darre safo wati mambata shafaq blima dogolila blem mi meto klibe en fafe no dogora ko pampeu ka tawla katabla suklanje sabanan kun fol ko suklanje sabanan folo labana lazra wati mambe dawla ka tawla katabla klib bini fajiri bolila anko safo de safo wati mambata shafaq blima dogolla katabla suklanje sabanan folo labana o ye safo wati nyuma ndai kata chu suklanje sabana labayan fana katabla fajiri bolla o ye safo wati darre soma wati nyuma kata fajiri bolila katabla kene chilila o ye wati nyuma kata kene chilila katabla kile bolila o ye wati darre wa hakata maninde seli watu ye alaka fam chugo nyumandi nena obela jilema wati dar wa daruri wati darura lisubhi subanda من الاستفرار كن غاوتنو الأعلى كن غاوتنو يا وسبنغن تنغا كن قران كتنغا إلى طلوع الشمس كتر كيم بكينغا وللظهر وقت السير سلهندا من أول وقت العصر كن غاوتنو العصر واتين ينفنوا المختار كن الوقت سيرنغا إلى غروب قرش الشمس كتر كيل من قننغا أو كتر كين قننغا وللعصر وقت ضرورة العصر من الاستفرار كن غاوتنو كين ساينسيناغا أو كين نكما سيدمنو إلى وقت الغروب كتا كيان قنو بريغا وللمغرب وقت الدرة هترون دا من الفراغ منها كيان غاو تنو دوغوتين هترون سالنغا إلى طلوع الفجر كتا فجر باكينغا والعشاء وقت الضرورة سغاهن دا من آخر ثلث الليل الأول كيان غاو تنو غرون تانسكن هنال لغرونغا إلى طلوع الفجر كتا فجر باكينغا تنبيه لكن حقا غندي دي من أخر الصلاة سربغا نسلم دوغني
إلى الوقت الضروري كتا وقت الضرورة من غير أذر لازر السوق هتي أسمع أو جنوب كتنا أغنى لازر إساء جنوب تاكما والعذر لازر كن قنقر قنقي الحيض ياريه دسول لاره والنفاس أرو قرغه والكفر أرو كاهره والصبا أرو لمناه والجنون أرو توره والإغماء أرقته والنوم أرقنقو والنسيان أرمنقو كوان اللازر نوغا كل لازر نو ياغنا أنورا سلين وانيا سابو يانغا سلي واتي درون دي جنوب تانغا أرنا فهم مسلم كنو رأسوكو من دنغا والسلام عليكم